dɔw fanga ka bon a dɔw bɛ sow bin a bɛ yiriw kari o n'a ɲɔgɔnnaw ko ale ala de b'a ci ko ale ala ka kabako dɔ ye a bɛ sanfiɲɛ ci an ye an balima alisilamɛw ya ariya tafsirutigiw ko ala nana n'a ye aljama parce que a mufradu ye riyahu ye a den kelen bɛ wele arabukan na ko riya a ko n'i ye riyahu ye Sheikh Mutawalli Ash'arawi Sheikh Sha'arawi ka kumakan na tafsirutigi caman bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko n'i ye riyahu ye yɔrɔ o yɔrɔ ko o bɛ ala ka hinɛ de bɛ o kɔfɛ ala ka hinɛ jumɛn bɛ riyahu kɔfɛ kuranɛ kɔnɔ ni ala ye riyahu fɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'o ye nɛɛma dɔ de ye ala ka nɛɛma dɔ de bɛna riyahu kɔfɛ o ye n'a nana bil jami a ko nka n'a nana bil mufrad ghaliban a sɔn ka ca o bɛ ala ka ɲangata ni halaki de kɔfɛ ko misaliya dɔ ye jumɛn ye ala ko kuranɛ kɔnɔ wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya bi rihin a y'a fɔ ni mufradu de a ko a k'a dɔn adangaw sa olu halakira ni fɛn jumɛn ye ni halakili fiɲɛ kolon ye fiɲɛ min jiginna u ka sarsarin atiya fiɲɛ min bɛ ɲɔgɔn ɲɔni ɲɔni a ye halaki kɛ a nana adangaw halaki ko donc ni rihu fɔra a sɔn ka ca la kuranɛ kɔnɔ bil mufrad ko halaki de b'a kɔfɛ mais n'a fɔra bi riyah o ye jama'o ye a sɔn ka ca la kuranɛ kɔnɔ ala ka hinɛ de b'o kɔfɛ o tuma ni aya in na a ye kabako min fɔ an ye yan o ye ale ala ka hinɛ dɔ de ye a ye hinɛ min dɔ kɛ anw adamadenw ye bal ale bɛ ka hinɛ min kurakuraya san yɛlɛma o yɛlɛma o mawsimu de bɛ ala fɛ o kalo saba kalo naani ɲɔgɔn ale ala b'o k'a ka hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ waati ye n'o ye a ka nɛɛma bɛɛ la fusamanci dɔ ye n'o ye sanji ye nka sanji ɲɛbila a ɲɛbila fɛn o la belebeleba ye san fiɲɛ de fɔlɔ bɛ ci a kumana ji bɛ tugu a la to a ye an hakili jigin o de la yan hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ ka balo a kɔnɔ don o don ala ka nɛɛma ba don a bɛ ka min di an ma tuma dɔ sɛnɛkɛla taalen a ka foro labure k'a ban k'a siɲɛ ka ndugu wuli ka labɛn kɛ ka sigi ka sanji makɔnɔ n'o ye san dibilen ye kɔrɔ fɛ san fiɲɛ dibilen ye kɔrɔ fɛ wallahi yafrah a bɛ nisɔndiya bishara bɛ don a dusukun na ka jigi d'a kan k'a fɔ a ka ca la ni min finnen filɛ ala ka nɛɛma ni ala ka hinɛ de bɛ a kɔfɛ n'o ye sanji ye o bɛna an ka sɛnɛkɛfɛn in falen wa an ka balo sababuya bɛ o la